police a sheriff akili ni ale yin commissaire ba hippodrome ko na sa ko kale ka chedon wi wuli ka joke ka damina sa juillet kalo salen tle mugan kononton ata sa tle bisabani kelema sigana ma demiseni ma woro utega dara uluka ko falai nununda minye mugu bubulo ba ci mawla wa be ka moto fana shop tan telephone yi sega segali na le ga minge mawna na damakasi ke akiliye ale fana ya ka chedon wele no brigade mawye falai ku ka wuli ka joke o de sega segali senfe sa utaru bolo la minga sa o téléphone portable woro yi moto kele pistolet automatique zeta de farafindlani ere falai farafindlani fana ko fana kele me ala ani a chargeur na cartouche na manyolo mbela jele ni mina woro wuli ka jo kun folo fe sa tegedara mami folo ka no sigana mai bd o ye samuga ani fly ale milena ko sabula ale ma fa de ke ha me kalo tle muga ni kononton samba flan muga nani muso bugu ka ofe men ne kura suku kerafe ale ma fa sega segalu ya ira saka ko ka falin so la mun fe falai utara bi ka do de ka butiki ba da ka ko mina mbela jelen che o mina antlanto se va ne ma sago so minge ay mugu boka akeka do sasa ka duru do fiana wala sa police la ka ye ale fana ta tega ba falai o ko fe tuguni sigara ma wore fana be sega segalu se fe tega sigira ulu bela jelen ka jouer kalo tle muga ani kononto minye YC sa muga ani saba uye ale mina sa sabula ale konita kera aduna ale ta kera moto shene seve moto mi no o shena sa bangoni ga ofei ni sega segalu ya ira saka foko police bulu fara mena fo mako umsi no oye unité mobile de surveillance d'intervention ulu sera ka mi hippodrome police ka de message sigoron ga ofei ma ko volen ku tega daka dugudo fana yu de me baraina sega segalu seve sa tara ka foko mi téléphone woro o de be kamale nga sono YC téléphone nana kumani damne minge wuli ka jonda na kura ka beni jouer kalo telebisa ni kele falai sabula maro fana nana kana damakasi ka brigade la tuguni NT uye tega dale ka samuga ale fana minena ni wal moto shwene yi aka nyefolu seve sa ko afura ko ka kelendere ma saba ayulu ko fo kade sambi sabani kele BT samuga ani woro AOC santa ani segi sega sega tarake nunu bela jilenga so fala farafi marafa ni tuabu marafa ana karatoshi na mara ngolo bela jilen tara sorai polisu ga nu wiliga joni ni chesir mingara sa ko ku fo ala kenengena na la hippodrome polisu so ma ani imsi mau minye basigiri la fiab sega na tukuna jamana ko nana police directeur ko ya aleka la ini ye no contrôleur général de police su ko ne ministre Daoudou o ka deme hukumu ko nana minye akilina ka mawye fala ko ku fo hippodrome ko nana mama sane e mago anu o jonyo no imsi mawye mama sa ko ne ko ma faka police la ka soro ka saka ki wara do ka keme ani kele 101 comme Paul Berthe semaine facile la ka bo ale yoro police direction ba